Nin ye an ka podcast sendaɲɛ ko 83 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi arabadon avril kalo tile 16 san 2025 an ka yɔrɔ kalanta bɛ bɔ Matiu kitabu la. Matiu sura 23 a verset 37. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko Jérusalem, Jérusalem, e min bɛ kiraw faga ka Ala ka cidenw bon ni kabakuru ye ka o faga. Ne tun b'a fɛ siɲɛ caman ka i ka mɔgɔw lajɛ i ko sɛ bɛ a denw lajɛ a kaman kɔrɔ cogo min na. Nga aw ma sɔn. Nin verset bɛ Yesu Krista dusukun jogini jira an na yan ka kɛɲɛ ni a ka mɔgɔw kɛlen ka ban a la. Jérusalem bannen a ka kanuya ko la. A bɛ makariba de jira an na nin yɔrɔ la. Lakana sɛbɛ ka o nege ka o minɛ. Ka fara ɲɔgɔn kan walima ka u lajɛ walisa ka u kisi. I n'a fɔ sɛba bɛ a denw lajɛ cogo min na, Yesu tun b'a fɛ ka a taw bɛɛ kelen kelen lakana ni a ka nɛɛma ye. Nka an k'a dɔn k'a fɔ ko murutili wala ka ban o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an bɔnɛ Ala ka lakana na. An ka an janto an kana na ban Ala ka weleli la. Dan bɛ a ka muɲuli la. Nga a ka kanuya o bɛ to dafalenya la ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛ sɔn ka kɔsegi a ma. Bi an ka an dusu dayɛlɛ Krista ka kanuya ye kɔni. An kana an ja gɛlɛya wala k'an jɔ ka muruti a kama. An ka a ka yɛrɛya ɲini ani ka a ɲini ka sɔn ka dogo ale kɔrɔ. Jijali ye nin ko hali ni a sɔrɔla ko i yɔrɔ janyana, Yesu Krista bɛ i wele ko kura. A bɛ a tɛgɛw mɔnɛbɔ. A labɛnnen don ka i kunbɛn a kaman kɔrɔ. I kana mɛn tun kɔsegi ale ma. Ni laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.